ani tanwe ambo kengere kadi au belajele ma ka daw kulo ka so wati na ka kuma so mandila ne we kuma so jega fo ya be lasiri ko ma keme buru wulon flan obe a sanfɛ ni an doto ye an ga dɔgɔkun kunnafoniw kɛnɛ kan a jɔsen la kumabaw filɛ cɛncɛnfuga jamana saba faralen ɲɔgɔn kan ka cuada la ni o de ye AES ye olu tun ye bɔli min kɛ ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ o ni CEDEAO yɛrɛ cɛ bɛna kɛ cogo min na donna nataw la o kɔ CEDEAO fana ye lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ ayiwa kan dɔw bɛ yen ni ka olu ta ka ɲɛsin AES jamanaw ma ni o dɔ bɛ tali kɛ ka se ka kalo 6 bɔ ɲɔgɔn k'o suma ka fara u ka waati kofɔlen kan u tun ye waati laban min di AES jamanaw ma k'u bɛ se ka bɔ CEDEAO la waati kɔnɔ o hukumu kɔnɔna de la an ka minisiri min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ kuɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ale bɔra ka kuma jamana saba tɔgɔ la o bɛna tɛmɛ an ka jamukan kɔnɔ balimaw n'o bɔra yuruguyurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na an ka cakɛda min bɛ yen n'an ko a ma ko OCLE n'ale ka baara ɲɛsinnen tɛ foyi ma ka se ka yuruguyurugu ani dunkojuguya kɛlɛ olu kɔni bɔra n'u ka sɛbɛnfuraw ye min bɛ tali kɛ k'a daminɛ san 2021 na ka na bila san 2023 la u sera ka maa minnu nɔ minɛ ayiwa yuruguyurugu walew kan u ye o sɛbɛnfuraw fana bɔ o walawalali fana bɛna tɛmɛ an ka jamukan kɔnɔna na an ka marabolow kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna Segu ale marabolo kɔnɔna na Joakun in kɔnɔna na maajugu olu ye bɛnkanni wale dɔ ta ka kɔnɔdimini dugu sɛgɛrɛ n'ale yɛrɛ ni Segu bɛ se kilomɛtɛrɛ 30 o bɔɲɔgɔnko ma o kɛra sababu ye ka miliyɔn ta ɲɔgɔn na k'o ndaraki ka bɔ maaw kunna a bɛɛ lajɛlen kɛla kɔnɔdimini sugu la min na ni baganw de bɛ feere ni o y'u ka garabali o ko fana bɛna walawala jamukan kɔnɔ badenw ni de ye an ka Joakun kunnafoni jɔsenw la kumabaw ye min bɛna walawala sanga kunun kɔnɔ aw sɔgɔlen ka to an na badenw foli ani tanu ye halisa an b'o kɛrɛnkɛrɛn ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ k'an lamɛn nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan yɔrɔ surun ani yɔrɔ jan k'a da aw tulo ka ko kuraw suyalen bɛ nin waati na arajo jɛgafɔ la ale bɛ laseli k'aw ma 100.7 o bɛ a sanfɛ ni an ka Joakun kunnafoniw kɛnɛ ye min bɛ ka lase aw ma Seku Tarawele fɛ nɛgɛw kɛrɛfɛjuru banban bɛ Ahmed Jakite fɛ aw bisimila an ka kɛnɛ kan I n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ an na cogo min na an ka kunnafoni jɔsen na kumabaw la ayiwa anw ka jamana ka fara Burkina Faso jamana kan ani Niger jamana olu faralen ɲɔgɔn kan ni ka jɛkuluba sigi n'an ko a ma ko AES ni waati na samasamani kɔni o barika bonyanen bɛ olu ni CEDEAO jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ jumɛn ye olu y'a yira k'a fɔ k'u tɛ CEDEAO tɔn na bilen o kun kan ka dafa ka bɛn janvier kalo in yɛrɛ ma koyi san 2024 o hukumu kɔnɔna de la AES jamanadenw kɔni ye lajɛ kɛ ka kuma fɔ maaw ye u yɛrɛ bɛ se ka min bila CEDEAO jamana ani a jamanadenw ye o kɔ CEDEAO fana ye sigi dɔ kɛ ni o jaabi kɛra min ye o de ye k'a fɔ olu sɔn bɛ a ma k'a fɔ AES jamanaw u ka se ka bɔ CEDEAO la ko nka u bɛna kalo 6 bɔ ɲɔgɔnko u bɛn'o suma ka di AES jamanaw ma u bɛ se ka sigi ka miiriw kɛ cogo min na ka bɛn fɛn dɔ kan donna nataw la u yɛrɛ kan ka min kɛ ani u man ka min kɛ u bɛ se k'o dɔn ka hakiliw jagabɔ o hukumu kɔnɔna de la AES jamana ni o ye jamana saba faralen ɲɔgɔn kan a ɲɛma cu a la ni o ye Général d'armée Assimi Goïta ye ni ale yɛrɛ de ye Mali jamanakuntigi ye ale kɔni ye cikan kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ ka ɲɛsin CEDEAO jamanaw ani diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma n'a lasera Abdoulaye Diop fɛ ni ale ye minisiri ye Mali kɔnɔ min ka baara ɲɛsin bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ kun ye ɲɛnabɔ ma a ye min fɔ an ɲɛna an ka jɛ k'o lamɛn an bɛ an ka jamana ɲɛma n'o ye Général Assimi Goïta président de la transition an b'o ka ci la ni gouvernement ka ci ci min donna da bi o ye ka déclaration ka n'o de walawala ka lase an ka jamanadenw ma o déclaration ni o sɛbɛnna an ka jamana ɲɛma tɔgɔ la ani Burkina jamana ɲɛma n'o ye capitaine Ibrahim Traoré ani Niger jamana ɲɛma n'o ye général de brigade Abdourahmane Tiani olu saba de y'u bolonɔ dɔ sɛbɛnna ou en tout cas u y'a ɲininka an ka jamana ɲɛma comme ale AES confédération ɲɛma ye ale ka bolonɔ dɔ sɛbɛnna u saba tɔgɔ la sɛbɛn nin kun bɛ AES jɛkulu ani CEDEAO cɛ kumaw de don a yirala k'a fɔ ko AES sigili o ye ko caman falen an ka jamanaw fan fɛ sabula u bɛ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini o de y'a k'an ka jamana ɲɛmaaw farala ɲɔgɔn kan ka AES nin sigi AES sigilen kɔfɛ u y'a yira fana k'a fɔ gɛlɛya dɔw kɛra
ani jamana minnu sigilen b'an da fɛ n'olu ye CEDEAO jamanaw ye olu y'an ka jamana ɲɛmaw nati ka décision ta k'a fɔ k'u bɔra CEDEAO kɔnɔ o kɛra janvier kalo tile 28 san 2023 a bɛ san dɔɔnin de b'a jɛ san kelen na sisan donc o kɔfɛ an y'a ye an y'a yira fana k'a fɔ k'an ka bɔli nin na délai ko t'a la donc bɔli kɛra donc a kan ka lawaleya immédiatement parce que an y'a yira k'a fɔ an yɛrɛ ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ ma deli k'u yɛrɛ ka sariyaw batu donc ɲangini caman dara anw kan olu ma kɛ sariya sira fɛ donc kɔnɔni tɛ nin ko la tugun parce que sabula n'i y'a lajɛ hali justice ye décision dɔw ta ka tiɲɛ di an ka jamana ma ɲangini min dara an kan pour que ka olu si ma batu donc an y'a yira k'a fɔ n'an bɛ bɔ mais a bɛ lawaleya immédiatement CEDEAO jɛkulu ye ɲɔgɔn ye laban min kɛ Abuja o senfɛ a yirala k'a fɔ olu ka jate la an ka bɔli an ye sɛbɛn min bila san kelen de kɔfɛ a ko bɛ lawaleya n'o bɛ bɛn janvier kalo tile 24 ma mais u ko hali o yɛrɛ u ye nɔti de ta n'a ye u y'a ye k'a fɔ an ye ɲininkali kɛ u y'a sɛbɛn ye mais u ko kalo 6 dira pour que an ka se ka baara kɛ pour que an ka bɔli bɛ lawaleya cogo min o kalo 6 ni kɔnɔ san'o ka se an bɛ baara kɛ sɛbɛn dɔw kan sisan an y'a ye cogo min n'i ye hali CEDEAO yɛrɛ sɛbɛnw ta an ka bɔli a kɔnɔ o condition bɛɛ t'a la o si tɛ k'a kɛ sariya kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaaw fana kubariya minnu dil'u ma n'an ka sɛgɛsɛgɛli tɔnw ye ani an yɛrɛ lakɔlɔsili minnu kɛ an y'a faamuya k'a fɔ nin ko ni janfa de don janfa min don jamana kɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu kun bɛ yan olu ka ko tiɲɛna u bɛ ka fɛɛrɛ ɲini ka segin u bɛ ka fɛɛrɛ minnu latigɛ wagati surunyaniw ɲɛkɔrɔ donc wagati min bolo dara n'o ye janvier o t'u permet ka se k'o baara laban sani CEDEAO kelen ka wuli k'a fɔ k'ale ye kalo 6 di an ye san kelen min kɛ an kun hakili la sigi ka fɔ kun bɛ kɛ an ka jamana ɲɛmaaw u y'a ye ko minnu bɛ sen na fo jamanadenw k'u cɛsiri f'an ka wuli parce que nin ko ma ban jamana ɲɛmaa 3 y'a yira k'a fɔ nin baara minnu bɛ sen na ni pour que a ka se ka tiɲɛ f'an ka décision sabata décision fan fɔlɔ o ye ko ka an ka armée an ka jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ k'u bila état d'alerte maximal la o kɔrɔ ye k'u tɛ sigi tugun u bɛ wuli k'a kɛ i b'a fɔ n'u bɛ kɛlɛ de la u kana sunɔgɔ u kana da baara fan filanan o ye ko k'a kɛ ko an ka Burkina ni Mali ni Niger armée bɛ kɛ i b'a fɔ ni armée kelen de don ko théâtre d'opération militaire unique o baara bɛ continuer mais armée kelen o kelen Burkina ni Mali ni Niger u yɛrɛ bɛ continuer u ka baara fɛ an bɛ baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ kɛ i b'a fɔ n'an ye jamana kelen de ye a sabanan o ye ko k'an ka jamanadenw ladi ko u ka lakɔlɔsili kɛ u k'u hakili t'u yɛrɛ la n'u ye ko o ko ye ko min tɛ laadala ko ye ko min bɛna gɛlɛya nati u ka a kubariya lase faamaw ma olu b'a a ko ta k'a ɲini fana an ka jamanadenw kɛrɛnkɛrɛnyana an ka sifinnakaw fɛ u k'u yɛrɛ kɔlɔsi sabula sisan wariw de bɛ ka bɔ ka moyen caman bɔ pour que ka terroristes ni an ka denmisɛnnin ninnu recruter pour que u k'u dɛmɛ u bɛ ka jatigɛ wale minnu latigɛlen b'u fɛ k'a kan ka jamana kɛ ko donc an b'a ɲini an ka denmisɛnninw fɛ u k'u yɛrɛ janya o baara jugu ninnu na. Ni tun ye monsieur Abdoulaye Diop ale mankan ye ni ale ye an ka minisiri ye min ka baara ɲɛsin bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛ ɲɛnabɔli ma a kumana jamana 3 tɔgɔ la ni confédération de l'AES o jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ka cikan ye. Alisa an bɛ to ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye nin ye bataki ye min bɔra an ka finitigilakaw olu yɔrɔ ni o ye état major général des armées ye a ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko fɛn min ye
Katiba o ɲɛma ni o ye Amadu Kufa ye ale ka dangan fɔlɔ k'u ka wulikajɔw kɔni kɛra sababu ye k'ale bɔnɛ a nin na maa in yɛrɛ cogoya bɛɛ Serma Musa Hima Jalo o de ye a tɔgɔ ye ko kɛra cogo di ka kɛɲɛ n'u ka nin batakin ye u y'a yira ko desanburu kalo tile 26 o san 2024 o don kɔnɔna na fɛn min ye u ka kunnafoni minnu n'u sera ka olu fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲininiw kɛ o de kɛra sababu ye nin maa kofɔlen ni o ye Musa Hima Jalo ye ka se ka a dɔn ale bɛ yɔrɔ min na tigitigi coyi a tun bɛ nin waati na a tun bɛ ka taa di a ka muso k'a bɛ taa bɔ o ye ni o bɛ buguda dɔ la buguda min n'a bɛ Serma o fanfɛla la n'o o cɛ kɔni ye kilomɛtɛrɛ o dama dɔ ye o hukumu kɔnɔna de la fɛn min ye finitigilakaw u ka wulikajɔ ye ni o ye AES o finitigilakaw ye u sera ka kunnafoniw kɔni k'olu fara ɲɔgɔn kan ani maa in yɛrɛ a bɛ bolimafɛn jumɛn de kɔnɔ a bɛ ka taa sira jumɛn de fɛ maa joli bɛ bolimafɛn kɔnɔ k'a ɲini k'u bɛɛ lajɛlen dɔn o tuma ka sɔrɔ k'u ka larawuliw boloda nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na o de kɛra sababu ye u sina k'a dɔn tigitigi coyi a bɛ nin yɔrɔ in na ka sɔrɔ ka mugu ni kisɛ k'o kongo a kan a tun bɛ bolifɛn min na ni ka o tiɲɛ pewu pewu k'a daji hukumu kɔnɔna de la ayiwa finitigilakaw ka bataki tilala k'a yira nin ɲɛta baara min ni o ye nin baara ɲumanba min ye n'u sera k'a kɛ ko nin ye jamana 3 faralen ɲɔgɔn kan ni o ye AES ye o service de renseignement ni o de ye u ka cakɛda min bɛ yen n'ale bɛ yen ka se ka kunnafoniw k'olu jaso k'u fara ɲɔgɔn kan olu ka cɛsiri k'o di finitigilakaw ma o wulikajɔ de kɛra sababu ye u ka se ka nin maa kofɔlɔ ye ni ka a bɔnɛ u nin na bataki kelen in kɔnɔ u tilala k'a yira kokura k'a fɔ ayiwa nin nisɔndiyako min n'u kɔni y'o kɛ o bɛna kɛ sababu ye ka kɛ bonya ani karama bɛɛ lajɛlen de ye yɔrɔ in dugudenw olu ma ka sababu kɛ jumɛn ye ninnu tun ye tɔɲɔni wale caman de ta ka ɲɛsin dugudenw ma ko n'an farala ɲɔgɔn kan sebaaya an b'o sɔrɔ bataki bɔra ka bɛn ni desanburu kalo tile 27 ye san 2024 balimaw n'an bɔra yen halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na an bɛ taa an ka marabolo dɔ kɔnɔna na min ni o ye Segu ale marabolo kɔnɔna de ye Segu dugu min bɛ yen n'an ko a ma ko kɔnɔdimini maa maramafɛn jɛkulutigiw kɔni kɛra sababu ye ka taa bin olu ka juafiyɛ kan juafiyɛ min bɛ yen ni baganw ni olu bɛ feere a kɔnɔ ni o y'u ka garabali ye o kɔni kɛra ka bɛn tarata tɛmɛnen ma nɛgɛ kanɲɛ 11 o waatiw la a ko kɛra cogo di fɛn min ye nin maa maramafɛntigi ninnu ye u kɔni bɔra fan min fɛ o de ye Tamani ye u bɔra yen nɔ n'u tun bɛ moto 14 o bɔɲɔgɔnko a fɔ u tun bɛ se maa 14 o bɔɲɔgɔnko ma n'u tun bɛ moto 7 o de sanfɛ maramafɛn jugu sugu bɛɛ lajɛlen dɔ tun bɛ u bolo waati min na n'u dola juafiyɛ in kɔnɔ ni o ye kɔnɔdimini ale bagan feere sugu ye o yɔrɔ de la u ye mugu ni kisɛ u y'olu kongo ka taa sanfɛla fɛ cogo min na birisaka ɲagami o bɛ se ka don juafiyɛ o yɛrɛ kɔnɔna na o kɛlen waati min na jama kɔni ye birisaka ɲagamiw kɛ ka taa fanw fɛ o de hukumu kɔnɔna na u nana ɲini maaw bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa tun bɛ yen ko bɛɛ lajɛlen k'i da i disi kan o waati de la bagan feerela minnu tun bɛ yen ani maa minnu fana tun bɛ yen n'olu tun n'a mɛn bagan san na nin bɛɛ lajɛlen y'i da i disi kan o sɔrɔla k'a fɔ wari min bɛ maa o maa kunna ko bɛɛ lajɛlen k'i ka wari bɔ dɔw 2000 1010 yira dɔw kunna 100 yɛrɛ yela dɔw kunna sabula ni feerekɛlaw tɛ sannikɛlaw don u y'o wari ninnu bɛɛ lajɛlen ka fɔ k'o fara ɲɔgɔn kan o kɔni bɛ na se fɔ wari 10,000,000 o bɔɲɔgɔnko de ma waati min na n'u y'o kɛ u sɔrɔla ka 5 don fiɲɛ na nka waati min na ni kunnafoni kɔni n'o sera an ka lakana tigilamɔgɔw ma Segu o dugu kɔnɔna na olu fana ye wulikajɔw boloda o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ni ka nin maa ninnu k'u larawuli o cɛsiri kɛra sababu ye u sera ka tɛgɛ da maa 8 o bɔɲɔgɔnko kan o bɛ lakana tigilamɔgɔw bolo nin waati na kɔnɔdiminikaw kɔni y'u ka nisɔndiya bɛɛ yira nin kɛnɛ in kan ka sabu kɛ lakana tigilamɔgɔw sera ka maa 8 min minɛ u la o kɛn bɛ ka wele bila ko kura jamana maa ɲɛmaaw ma u ka se ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sabati cogo min na olu yɛrɛ ka lakana bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen ye balimaw n'an bɔra yen halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na an ka premier ministre min bɛ yen ni o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye ka kɛɲɛ ni ale yɛrɛ ka baaraw boloda cogo ye ni ka se jamana cakɛda baw la ka sigi ka fɔw kɛ ni u ye jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa bɛ sɔrɔ cogo minnu na ka kumaw kɛ o kan o baara boloda cogo kɔnɔna de la a kɔni taari sen jɔ an ka wasaden bulon na ni o ye CNT ye ka sigi ka fɔ kɛ ni olu ye jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na u ka se ka dɔn ni u kan ka jɛ ka baaraba minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo
cogo min na jamana yɛrɛ ka ɲɛtaa bɛ se ka kɛ sabatilen ka se ka sigi ka fɔ kɛ ka olu bɛɛ lajɛlen fɔ o kɛnɛ in kun cɛlen kɔ kuma galama tɛngula général de division Abdoulaye Maïga la a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye an ka jɛ k'o lamɛn. Asimi ye Goita o kelen ka ka danaya d'an kan novembre kalo 21 kan kɛ jamana an ka jamana cɛ premier ministre an ye cɛ tagama dɔw daminɛ tagama ka taa an ka jamana a fan caman baarakɛyɔrɔ caman na donc institution b'o la cour constitutionnelle b'o la cour suprême b'o la sɔgɔmada in na an bɛ CNT la CNT fana ye institution ye mun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ camancɛ fanga baara sabatili fan fɛ donc vraiment a kun ka kan an ka na bi an ka kuma kɔnɔna la vraiment an ye foli bila ka ɲɛsin CNT président ni CNT baarakɛla bɛɛ ma vraiment u bɛ jɔyɔrɔ min na u bɛ baara mun na an ma dogo mɔgɔ si la mais an ye laɲiniw k'u fɛ vraiment hali bi an cɛsiri k'u ka dɛmɛ ɲini ani k'u ka cɛsiri ɲini vraiment pour que an k'an bolo di ɲɔgɔn ma baara minnu kalifalen mana an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka bɔ u ka yɔrɔ la an ka se ka o baara sabati ɲɔgɔn fan fɛ parce que a nafa bɛ se mɔgɔ fɔlɔ minnu ma o y'an ka jamanadenw yɛrɛ ye ko laɲini caman kɛra o laɲiniw n'an bɛ fɛ k'u la sabati vraiment an b'a dɔn k'a fɔ CNT jɔyɔrɔ b'a la kosɛbɛ jɔyɔrɔ fanga ka bon a baara la kosɛbɛ o baara mun kɛ vraiment an ma dogo mɔgɔ si la vraiment a kun ka kan an kana ka u fɔ k'u waleɲuman na u bɛ baara mun na hali bi ni Ala sɔnna ka fɔ ko vraiment cɛ gouvernement an kalifa b'u la an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni Ala sɔnna pour que laɲini fɛn fɛn dilen b'a ma an ka se k'o bɛɛ sabati ɲɔgɔn bolo. Ni tun ye Abdoulaye Maïga ye ni ale de ye an ka premier ministre ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation o fana don. Balimaw n'an bɔra yen an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na ayiwa conseil communal min ni o ye commune 6nan Bamako commune 6nan sigida 6nan o conseil de communal kɔni o cira bɔgɔbɔgɔ ka sabuya kɛ conseil des ministres o sabu ye kunnafoni a sɔrɔla cogo di jateminɛw bɛɛ lajɛlen kun y'a jira k'a fɔ Bamako sigida 6nan ale conseil communal la ko majɛ belebelebaw de tun bɛ yen sariya sɔsɔwalew ka taa se fɛn caman wɛrɛw ma olu tun bɛ a kɔnɔna na kabi waati jan ni maa caman tun bɛ yen olu kɔni tun taara u dama kasi jamana marabaaw la cogo min na u tun bɛ se ka ko in lajɛ ji ɲɛmajɔlen na ka fɛɛrɛ jɔnjɔnw sigi sen kan cogo min na majɛ minnu bɛ commune 6nan yɛrɛ conseil communal kɔnɔ u bɛ se ka tilen cogo min na ka kɛ fɛn sabatilen ye o hukumu kɔnɔna de la ni maa kofɔlen ninnu wele kɔni kun bilala u ma u yɛrɛ ka na ka n'u yɛrɛ ɲɛfɔ sariya sɔsɔ wale minnu bɛ ka kɛ commune kɔnɔna na ani baaraba wɛrɛ minnu bɛ ka kɛ ni a caman bɛ yen n'u bɛ ka ta k'a k'u yɛrɛ ye u ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la jamana marabaaw ye ani jamanadenw yɛrɛ ye faamuyali jɔnjɔn ka se ka sɔrɔ o la o kɔ a kɔni jateminɛna k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la majɛ belebele kɔni bɛ ninnu na ka d'a kan u tɛ ka baara kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na o bɛɛ kɔ ayiwa an ka minisiriso min kɔni bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsin bɛ mara ani marabolo koɲɛw ma ni o ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation u kɔni y'a ta sa Bamako commune 6nan a conseil communal ka se k'a ci bɔgɔbɔgɔ baaraw kan ka kɛ kɛcogo minnu na olu bɛɛ lajɛlen na ɲɛfɔ maaw ɲɛ donna nataw la. Balimaw n'an bɔra yen halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na an ka premier ministre halisa ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye ka kɛ ni a ka baara boloda cogo ye ayiwa forum min bɛ yen n'ale ye lajɛ belebele min n'a bɛ ɲɛsin an ka sifinnakaw ma ɲinɛta kɔni kɛra ni ka jamana 3 sifinw ka olu fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se yɔrɔ wɛrɛw ma n'a bɛ tali kɛ Mali Niger ka taa se Burkina Faso ma ni o ye AES jamana sifinw ye ani jamana wɛrɛw ka se ka sigi ka fɔ kɛ ni sifinw yɛrɛ ye u yɛrɛ bɛɛ lahalaya jumɛn de la ani jɔyɔrɔ jumɛn de bɛ olu yɛrɛ la jamana ka ɲɛtaa la fo ka taa se jarawulikɛlaw ka gɛlɛya min bɛ anw kan ni waati ninnu na sifinw kan ka se ka mun de kɛ cogo min na ka se k'o bali sabula a yɛrɛ ka walawaliw la a y'a jira k'a fɔ n'i ye jarawulikɛla ninnu ni o ye tero ninnu ye n'i y'u sigi 100 i b'a ye k'a fɔ 98 o bɛɛ lajɛlen de bɛ sɔn ka kɛ sifinw ye premier ministre kɔni y'a jira k'a fɔ ni sifinw ye wulikajɔw sabati u ka wulikajɔ ani u ka kunnafoni cariw olu bɛ se ka kɛ sababu ye terow ka nin wale ninnu ni o ye jarawulikɛlaw ye ka se ka belebeleba ka o ta ka bɔ a la kɛnɛ in kɔni kɛra bonya ani karama bɛɛ lajɛlen sabula sifin olu ka ministre yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ni o ye Abdulkasim Fɔnba ye kɛnɛ in kun cɛlen kɔ an ka premier ministre ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye a ye min sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna an ka jɛ k'o lamɛn. An ka jamana ɲɛmɔgɔw ka cɛfoli lase aw bɛɛ lajɛlen ma général d'armée Assimi Goïta
crois que kuma caman b'a la mɛ ale ko a jigi bɛ sifulakaw kan kosɛbɛ ni an bɛ dugawu kɛ ni baara ɲɛna a bolo ale ko c'est grâce vraiment à la jeunesse sifulakaw aw ka wulikajɔ k'aw jɔyɔrɔ ye mun ye jamana jɔ la an ma dogo mɔgɔ si la an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye l'aide de cadrage dɔ d'an ma baara yɛrɛ gɛlɛman bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma tant que n'o tɛ laɲini fɛn fɛn fɔlen don nin 8 points kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ se ka lasabati a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ donc vraiment an jigi b'aw kan ni nin laɲini bɛɛ sera ka lasabati c'est vrai que an ka hɛrɛ b'a la jamana ɲɛmɔgɔ 3 n'o ye général d'armée Assimi Goïta n'o ye Mali président ani capitaine Ibrahim Traoré n'o ye Burkina président ani Niger président général de brigade Abdourahmane Tchani déclaration kɔnɔna la action de sabotage ani déstabilisation minnu bɛ cɛ sen na o ɲɛfɔlen b'a kɔnɔ ka ɲɛ kosɛbɛ mais wolo bilalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin vraiment jamana AES population bɛɛ ma pour que m'an bɛɛ ka miiri tɔn yɛrɛ la di tɔn yɛrɛ la o kɔrɔ c'est que aw ka sigidaw kɔnɔna la ani quartier kɔnɔna la n'an mana fɛn fɛn ye ko siga b'a la de le dénoncer systématiquement parce que n'aw ko policiers ka gendarmerie ka baara ka se ka nɔgɔya a tɛ taa collaboration kɔ donc je crois que an jigi b'aw kan o côté fana la côté yɛrɛ filanan parce que n'i ko terrorisme fɛn damadɔ don i bɛ que terrorisme mago bɛ marifa la o tiɲɛ u mago bɛ wari la pour que ka se ka marifa san mais u mago bɛ kɛlɛkɛlaw fana la terroriste ka kɛlɛkɛla yɛrɛ caman a 99% bɛ sifilakaw donc vraiment minnu yɛrɛ ye sifilaka ye an jigi b'aw kan vraiment pour que ka minnu ma se ka se yan caman bɛ yen jeunesse Mali jeunesse bɛ fan o fan ani AES yɛrɛ jeunesse bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka se k'u sensibiliser de faire beaucoup attention mɔgɔ si kana sɔn terroriste ka weleli ma ou bien ka nɛgɛni ma parce que fɛn min don nafa foyi t'a la. Ne tun ye général de division Abdoulaye Maïga ye ni ale ye an ka minisiri ɲɛmaa ye ministre de l'administration territoriale la décentralisation fɛnɛ don. Balimaw halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔ jila kulun dɔ kɔni dafirila an bɛ min wele ko bateau nanzarakan na ni taamaden dɔw ye minnu kɔni kundalen bɛ Espagne o jamana kan ni o kɛra sababu ye maliyɛnden 25 o bɔɲɔgɔnko o de tun bɛ kurun yɛrɛ kɔnɔna na ni olu tora a la ko kɛra cogo di waati min na ni sifin ninnu kɔni donna jila kulun in kɔnɔ ni k'a fa dayi n'a bɛ se maa 70 fo ka taa se maa 80 o bɔɲɔgɔnko ma ni ka sɔrɔ k'u bɔra Marɔku k'u kunda ayiwa Espagne jamana o de kan n'u tun bɛ fɛ k'u dɔ bɛ ni ka ayiwa Faransi jamana ka se ka o sɛgɛrɛ o hukumu kɔnɔna fiɲɛ fanga de bonyana jilakulu in a ti bi taba la o kɛra sababu ye ni k'a dafiri o hukumu kɔnɔna de la maa 70 fo ka taa se maa 80 ninnu ma ayiwa maa min kɔni binna a la a ka ca dɔɔni i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ na cogo min na maliyɛnden min tun b'a la o se maa 25 o bɔɲɔgɔnko ma nka ni maa minnu kɔni ni kurun dafirilan n'u ye maa dɔw kɔni olu sera ka bɔ a la olu ni ma to a la fɛn min ye Marɔku ka taa se Espagne jamana ye olu ka cakɛda minnu bɛ yen n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ ka se ka maaw magwɛn maa minnu bɛ yen n'u ye gɛlɛyaw sɔrɔ ka dɛmɛ don olu ma olu ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ka se ka ni maa ninnu dɔw ka u kisi ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka bɛn décembre kalo tile 19 ma san 2024 o hukumu kɔnɔna de la an ka minisiri min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ ayiwa maliden minnu bɛ yen n'olu sigilen bɛ kɔ kan tungafɛ malidenw ale kɔni ye tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin ayiwa ni maa minnu ma n'u ni tora ko in dafɛ ka tila ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ maaw ye minnu bɛ yen ni olu fana bananen bɛ cogo min na Ala bɛ se ka badabada kɛnɛya k'o di u ma nka nin ko in kɔni kɛlen ye jamanaden maa caman bɛ yen olu fana y'u hakilila fɔ nin ko in na sabula olu y'a yira k'a fɔ ko jamana marabaaw kan ka fɛɛrɛ min tigɛ joona o de ye ka se ka wulikajɔw kɛ cogo min na cakɛdaw yɛrɛ bɛ se ka caya an ka jamanaw kɔnɔ sabula o y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye sifinw b'an ka jamana bila ka boli k'u bɛ taa jamana wɛrɛ la ayiwa o sabu ye fantanya ka taa se baarantanya de ma ko nka ni olu bɛɛ lajɛlen dafala a ka ca Ala fɛ nin minnu filɛ nin ye gɛlɛyaba ninnu caman o bɛ bɔ a la. Balimaw n'an bɔra yen halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na an ka baɲumankɛ tɔnba min bɛ yen n'an k'a ma ko mouvement an b'i kɔ n'a maa ɲɛmaa ye Fatumata Ɲani Batuli ye ayiwa ale bɛ baaraba min boloda san o san ka kɔrɔ laadala ko la n'a bɛ tali kɛ ɲɛnajɛ de la ni o ye festival ye a cogoya bɛ festival Kayi kunbɛn ɲinɛn ta kɔni u nun donna ka ban wa a baaraw olu bɛ sen na ayiwa fɛn min y'an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔ maa caman olu kɔni bɔra yɔrɔ caman na ka se ka t'u sen jɔ nin kɛnɛ in kan
kan u bɛna juakun kelen fɔ ka taa se juakun 2 bɔ ɲɔgɔn ma u bɛn'o kɛ jeme ani dunu ni balaw k'olu ci ni ka ɲɛnajɛw kɛ ani ka se ka lajɛbaw yɛrɛ kɛ cogo min na Kayi yɛrɛ dugu a ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogo jumɛn de fɛ sifinakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn de ye Kayi ka ɲɛtaa la Kayi yɛrɛ ka yiriwa bakuruba la o sirilen bɛ mun de la dɛ cogo min na u bɛ se k'o kɛ u ka kɛ fɛn sabatilen o lajɛba dɔw olu kɔni kɛra kɛnɛ in yɛrɛ kɔni nun donna ka bɛn kunun na sini ma mouvement yɛrɛ maa ɲɛma fɛ ni o ye mouvement Ambikɔ ye Fatumata Ɲani Batuli a kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin Kayi o maa ɲɛmaw ma ka daminɛ gouverneur la ka taa se maire ani maaba caman wɛrɛ ma wa a ye layidu ta k'a fɔ ale jɔyɔrɔ ye fɛn o fɛn Kayi yɛrɛ dugu ka ɲɛtaa la a n'o bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na Kayi bɛ se ka bila diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ. Badenw n'an bɔra yen halisa an bɛ to an ka kunnafoniya kɔnɔna na cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ an ka jamana kɔnɔna na n'an ko a ma ko OCLE n'ale ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye cogo min na yuruguyurugu ale ni dungujuguya u bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogo min na ale kɔni ye a ka sɛbɛnfura dɔ bɔ sɛbɛnfura min bɛ tali kɛ san 2019 fɔ ka na se san 2023 olu taw ma a bɛ tali kɛ jumɛn de kan o de ye maa minnu bɛ yen ni fɛn ye mɛn u bolo fɛn min n'o man ka ye u bolo misaliya la maa min sara ye 20 bɔ ɲɔgɔn ye 1,10 wali 1,100,000 fɛn ye e bolo o ti bɛn u yɛrɛ ka ɲɛfɔli la olu ka baara ye de ka se ka olu ɲɛɲini o maa minnu bɛ yen ka se ka larawuli k'o siri u kan fɛn min b'i bolo i y'a sɔrɔ cogo di i k'i yɛrɛ ɲɛfɔ a ti taa nɔminɛni kɔ sariya bonda o fɛ o de hukumu kɔnɔna na u ka ɲinɛ sɛbɛnfura kɔni u y'a bɔ min bɛ kafɔli kofɔ ɲɔgɔn kan nanzarakan na n'an ko a ma ko rapport k'a daminɛ san 2019 na ka na se san 2024 ma a bɛɛ tali kɛ min kan o de filɛ nin ye inspecteur des finances o maa 5 bɔ ɲɔgɔn o nɔminɛnen bɛ inspecteur des douanes o maa 4 ɲɔgɔn na o nɔminɛnen bɛ inspecteur du trésor o maa 1 o bɛ a la ani inspecteur des impôts o maa 2 bɔ ɲɔgɔn o bɛ a la contrôleur des finances o maa 1 ɲɔgɔn na o bɛ a la ingénieur de l'industrie et des mines o maa 1 ɲɔgɔn na o fana bɛ a la cadre d'organisme personnalisé o maa 1 bɔ ɲɔgɔn o bɛ a la ministre o maa 4 o bɛ a la ani ka taa se ministre kɔrɔw ma fɛn min ye magistrat et agent de la justice n'o ye kiiritigilamaw ye olu yɛrɛ maa 3 o bɛ a la membre du corps préfectoral la ni o ye an ka préfet ka yɔrɔw ye o maa 3 bɔ ɲɔgɔn o bɛ a la cadre des collectivités territoriales la o maa 2 o bɔ ɲɔgɔn o bɛ a la diplomate o maa 2 bɔ ɲɔgɔn o bɛ a la maire 2 o fana bɛ a la membre du parlement o maa 1 o bɛ a la finitigilaka maa 1 o fana bɛ a la membre de cabinet ministériel o fana maa 1 o bɛ a la chef de poste de péage et de paysage o fana maa 2 bɔ ɲɔgɔn o bɛ a la inspecteur de sécurité sociale o fana maa 1 o bɔɲɔgɔnko bɛ a la o n'a nɔgɔfɛn caman kɛnɛ in kɔni kan ninnu a cakɛdaw ni o kelen ye o kɔni ye layidu di k'a fɔ u na wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen sabati ni maa minnu filɛ ni sigade kɛlen bɛ u la ko fɛn yera u bolo fɛn man ka ye u bolo u nɔ na minɛ n'u nɔ yera a la a musaka u n'a bila a nɔ la n'u yɛrɛ nɔ ma y'a la a fɔra a banna o de la sa kɛnɛ in kɔni kunjɛlen kɔfɛ o kile ye maa dɔ an sera k'ale sɔrɔ ni ka an ka ɲininkali sɛmɛ ale la ale bɛ fɛn caman dɔn ko in na n'a cogoya ye Jibril Kulibali a ye min sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna an ka jɛ k'o lamɛn. Sani n ka kuma daminɛ fɔlɔ n bɛ aw yɛrɛ fo aw minnu ye kunnafoni cɛlaw ye ani minnu b'aw si aw ka bɔlɔlɔsiraw kan donc ka d'a kan OCLE nin kɛ ka da hakilina min kan fɔlɔ san o san diɲɛ jamana bɛɛ o kɛn bɛ ka don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi yuruguyurugu ni dunkojuguya kɛlɛli la o don o bɛ bɛn 9 décembre ma mais Mali yɛrɛ la comme Mali y'a importance dɔn kosɛbɛ Mali ye dɔgɔkun yɛrɛ ta kama donc o dɔgɔkun kɔnɔna na donc activités bɛ kɛ a bɛ se ka kɛ tellement que activités ka ca bɛɛ tɛ kun dɔgɔkun kelen kɔnɔ donc pour que ka Malien ni population bɛɛ ka bɛɛ hakilijigi kɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔ min bɛ yuruguyurugu ni dunkojuguya la parce que bɛɛ kan ka min sɔrɔ ni mɔgɔ damadamani y'o ta donc a bɛ kɛ gɛlɛya ye jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga ma donc n ka cakɛda yɛrɛ n'o ye OCLE ye o sigikunba yɛrɛ ka yuruguyurugu ni dunkojuguya kɛlɛ donc o la a ka kan tuma bɛɛ an ka mɔgɔw hakilina jigin donc ka u k'a dɔn k'a fɔ
bɛɛ kan k'i cɛsiri yurugu kɛlɛli la. Aw ka bi barosen aw bɛna sinsin mun de kan bi? Bon bi barosen bɛna sinsin diɲɛ jamanaba yɛrɛ ka olu ye hakilina min yɛrɛ ta ko bɛɛ ko o développer ka dugu la n'o ye ka sifinnakaw k'olu ladɔnniya donc olu ka kɛ yurugu kɛlɛbaga ye donc sini ma an ka se ka jamanaden sɔrɔ min ni ladiriya ka kan min bɛ ladiriya kɛlɛ o fana ka kan an taabolo dɔ ye i n'a fɔ an ka kɔrɔlen an ka jamana bɛ cogo min na. Yalima aw ka nin kɛnɛ in kun cɛtɔ aw sigilen bɛ ni mun ye? Nin kɛnɛ kun cɛtɔ an sigilen b'a kan k'a fɔ ko an minnu bɛ yan n'aw ye kunnafoni laselaw ye a bɛɛ bɛ faamuyali dɔ sɔrɔ minnu nana ka na lamɛnni kɛ olu fana bɛɛ bɛ faamuyali sɔrɔ n'u bɔra yan u ka taa kɛ misali fana ye ka mɔgɔ wɛrɛw fana ladi minnu sen ma yan sɔrɔ n'o kɛra jamana mɔgɔ caman b'a sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko yurugu kan ka kɛlɛ a kan ka kofɔ et puis bɛɛ kan k'i cɛsiri pour que jamana ka taa ɲɛ. An ɲɛ b'a la aw ye numéro dɔ bila sen kan aw kun ye mun ye? O numéro ye min ye pour que ni mɔgɔ min ye yurugu dingojuguya ko mɛn i bɛ se k'an wele k'a ɲɛfɔ an ɲɛna pour que an ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ yurugu wale don ni dingojuguya wale don donc k'a tigi ɲangi k'a bila kiiri tigɛlamɔgɔw ka bolo kan a weleli bɛ kɛ fu a su t'a la tile t'a la wagati bɛɛ hali n'i ye weleli kɛ ni mɔgɔ ma ta répondeur bɛ ka laseli enregistré donc n'an bɛ baara kɛ n'a ye. Numéro in yɛrɛ ye combien? Numéro c'est le 22 80 000 80. Ayiwa nin tun ye Jibril Kulibali ni ale bɛ baara kɛ o tile la cakɛda min bɛ yen ka se ka yurugu ni dunkojuguya ka o kɛlɛ. Badenw an bɛ baara in kuncɛ ni an ka diɲɛ selekena ni kunnafoniyaw ye bi an b'a daminɛ yɔrɔ min na o ye Niger jamana ye ni ale AES jamana dɔ ye joakun in kɔnɔna na ale jamanakuntigi n'o ye Général Abdrahamane Tchani ye ale kɔni bɔra ka laseli dɔ kɛ journalistes olu ɲɛkɔrɔ a ka laseli ninnu kɔnɔna na a kɔni bɛ jalaki ta kosɛbɛ ka bin jamana kan minnu bɛ yen n'olu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na Niger fo ka taa se cɛncɛnfuga jamanaw ma ka se ka olu yobo yaba ni jarawulikɛlaw ka dɛmɛw ye o kuma in kɔni kɔnɔna na a ye jalaki ta ka bin Faransi jamana kan ka taa se kɛrɛfɛ jamana wɛrɛw ma min dɔn n'o bɛ tali kɛ Nigeria ale jamana na ani jamana caman wɛrɛw kuma mugu ninnu kɔnɔ a kɔni ye denw dantigɛ a kɔnɔ a kɛra waati minnu na ka tila k'olu dantigɛ a kɔnɔ k'a yira ka danganiya bɛɛ lajɛlen bɔ a la k'a fɔ fɛn bɛ olu bolo min b'a yira k'a fɔ Faransi jamana kɔni ye maramafɛn jugu k'o ta k'o di jarawulikɛlaw ma ni jamana wɛrɛ ka jɛɲɔgɔn juguya ye i n'a fɔ Nigeria cogo min na u bɛ se ka na ben Niger jamana kan ka olu yobo yaba ani u ka fanga ka se k'o ndaraki a kɔni gɛmɛ ka kangari gɛlɛn da ka da ni jamana ninnu ye k'a yira k'a fɔ u bɛ ka diɲɛ fɛn o fɛn kɛ dibi la olu ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen la nka k'u bɛ ka waati ɲɛnama kɔnɔ cogo min na ka se ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di u ma. N'an bɔra yen an bɛ taa Kɔnɔwari jamana kan Kɔnɔwari jamana kuntigi min bɛ yen ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye joakun in kɔnɔna na ale fana ye nɔgɔ bɔ a la pewu k'a yira k'a fɔ u ka jamanakuntigi kalafili min kan ka kɛ san 2025 kɔnɔna na ko ale ye cɛbɔ ye a y'a yira k'a fɔ a ko kun d'a man kan a y'i sigi k'i miiri ani ale kanubaw n'a lafasabaa minnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen n'olu ka laɲiniw ye ale kɔni fana sɔnna a ma k'a fɔ san 2025 kalafili nata ale na kɛ cɛbɔ ye cogo min na a yɛrɛ kɛn bɛ ka baara belebele minnu daminɛ ka ban a bɛ se ka nɔbɔ olu la k'o caman kuncɛ ko in kɔni kɛlen sa jama tilan bɛ fanfila ye dɔw bɛ k'a yira k'a fɔ ko baara in a ɲɛna kosɛbɛ ko ka d'a kan ni maa min Alassane Dramane Ouattara ta k'a lajɛ a nakuma fanga la ka na bila bi la ko Kɔnɔwari ɲɛda ani bi kɔni kelen tɛ dɛ ka d'a kan k'a yɛrɛ ye baaraba caman kɛ sira caman kan min bɛ se ka u yɛrɛ ka yiriwa ka o kofɔ nka dɔw kɔni kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ a bɛɛ ka nin min kɛ nin ye a k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ ka fanga sɔsɔ walew de kɛ ka d'a kan a ye kelen kɛ ka fila kɛ ni ka fanga sɔsɔ ka sabanan kɛ n'a kɛn bɛ k'i kanbɔ naaninan fana nɔfɛ olu kɔni kɛn bɛ k'a yira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara k'a dɔn k'a fɔ tasuma kɔni a bɛ ka tulu de ta n'a bɛ fɛ k'a suuru a la wa ko n'a y'o kɛ kɔni ni fɛn min bɔra a la don n'a nataw la a kan ka sigi ni u ye ka d'a kan ko maa minnu bɛ yen n'olu ye fanga sinaw ye u tɛna sigi k'a lajɛ a ka se ka nin wale jugu in kɛ. Badenw o de bɛ dan sigi an ka bi joakun kunnafoniw la min lasera aw ma Seku Tarawele fɛ ka Ahmed Jakite k'ale bolo to nɛgɛw kɛrɛfɛ juru la baaraw bɛɛ lajɛlen kalifalen tun don an ka ɲɛmaa la ni o ye Buwa Jabate fɔtaw ni kɛtaw ale tun bɛ k'i ɲɛma d'an na o la nin de bɛ dan sigi an ka bi joakun kunnafoniw na ka bɛn ni bi sibiri ye min bɛnna desanburu kalo tile 28 ma san 2024 aw sɔgɔlen ka to arajo jɛkafɔla sanga n'a ka waati aw ka feerefɛnw bɛ se ka mankutu ani ka kunnafoni ɲɛnama d'aw ma aw ni ce aw ka kulomajɔ la.